actuellement ja flebo ngo fule bela jele mo mo ko kan sunu watina émission doni kene bi halsa ambe ko do dukulu kan ambe anyama kono bitukuni ani do so ba me nyomulo we karamo adama sangare bi ne do so fo anyama ya yibise ka to ko fola donc amena kuma da we fulin tan ni ka flebo kana kan mo la amata na ngani ngolu aywa amalima wo anga foli bawe danso ka fo shira ka fo kene la danso ka fo ni silamaya foli ka fo ni balamaya foli danso ko temani ko fe amese ka fo do so ya femino aywa Fatienlo en fa udamelo Nazara anala farafinaya anala soro kalama en fait farafinaya ma enfa na mbemeu papi ma fu bolo ni Nazara na so kalama en fait ya dugu sigida koro fen fen en fait Mali kono ma fo dugu sigida kurawo tarakun yole ka belamini tarakun min yolo ko alamini jon dumbe tarakun nuna ka wo boala ka jugu kono mo mun dumbe tarakun wo la ne marifai dozo tundo ni binteriado ama fo frafana minteri dozo ye ka bi mase o wati temena aywa doko ko yali ko feme soro do so yaro o ka pma ken yere yene ka kila ka pma sarana ne wongonge pma nyabi wa ko mese ka jabi fana ni mo mi ko fendi soro do so yaro awa eti fa da medo ko hango siga foi toro do so ya ma dabo wori banyini kama do so ya fa da meli anfa udamelo anfa wake ambeme wake duuti me wuli ka binyonga jamala be wuli ka binyonga murfati ube senekala ube cho senela murfati u yo sigile yiro ka senekala kolosi o wati betemena la o wati la kalandenti mebo buguni kata wasolo aya sori ka doso che mo jo komei o mangutu jaliye kojugu ebe wuli kata ofe ni sela ofe ebe ta san saba ka bolo doso ya kalana sanji saba an ma kede mun ya ke anyoluwi ni san saba dafara ni doso ke doso ba re fari ka jala abelaika kata ibla ifa ubara wati betemena mais on da bi do soya femi ma kono mbese ka do fo aka dans so do fo femi ma kono anga do soya bla anga femi menta nata anga femi menta nata kofe shiaro wuluma ole ka ko le do soya chambi dans so hali ni mo ngo ko do so ya te abi wala ma kalon de ho ile tiya kallo bashito ewa baadama ikani kuma kon jawen ko sobe émission kon nal sambia ngalumbe namna sama sisa ode bi ko ko do do so cheni na ngon bado e anyama kai isi me anyama ya bi kote no ngo bi anyama do so afne tabulo sisa e ka nyama ka doni fanya ka yara ene bi famia jumela voilà anyama do so ya tabulo nyeme femina na gboyala nebi fon kan sigi yerma kan se mo ndeta ton sigi bagar jolin fle ndeta ton sigi yoro nduwa danguna ndina dangun son fembo ndina son fendu wallahi bi tellement de ça tablo brani bona mimbe bi quand aussi de ce bayala nous la sina sama kay anche wolongra andala la sina sigi la sina sanga se la sina sigima ne yere de wula ka se de so ba jo fe hey de so ba mi de anyen fe ala ka kele famina la muso do na firiano aywa muso ka firian bana ni muso ka firian bana awanga la nyini ange mo nyini kabla anyen fe
an doso ɲɔgɔn bɛ Abidjan dɔw bɛ Abobo u mako bɛna s'an ma don dɔ walima faamaw mako bɛna s'an ma n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ t'an ɲɛ baara bɛ gɛlɛya u ko i ye tiɲɛ fɔ bon o la yɔrɔ n taara ka taa se mɔgɔ premier ma o Jagaja Bamba Ala hinɛ la a bɛ tiɲɛ so bi ne bɛ nkalon so a ko la sisan k'e yɛrɛ hakili bɛ jɔn na n ko n hakili mɔgɔ min na Seydou Sidibé a bɔla min fɛ n ka an Seydou Sidibé bila ɲɛ fɛ n'an y'a bila ɲɛ fɛ dosoya bɛ kɛ net o ko k'an kana kɛ ten n ko k'e donko di k'a ye Lasina Samakɛ bila ɲɛ fɛ ne wulila ka bɔ ale kɔrɔ ka n tilen ka sira kelen ta ka na ka n si Seydou baara la n'a la Seydou sɔrɔ a ka bonda kɔrɔ cɛ foli bannen kɔ n ko mago bɛ la an ye ɲɔgɔn ye k'an tɛ don bon na n ko non n ko bon kuma tɛ ko bon kuma tɛ n ko ayi an ye ɲɔgɔn ye kɔ kan an bɔra ka taa kɔ kan n taara fɔ a ye cɛ komi dosoba fatula muso bɔra firinya na o la don an ye mɔgɔ ɲini an k'o bila a ɲɛ fɛ o fana ko e yɛrɛ hakili jɔn na n ko hakili mɔgɔ min na n k'e Seydou Sidibé don hali ma dosoya baya tabi k'a ji ma tanki ni yaro an y'a ye kunna a man kɛnɛ tanki n'a kɔni ɲɛ yɔrɔ n tɛ sɔn dosobaya yɔrɔ parce que a sɛya kɔrɔ n ta ye taabolo dosoya la o walahi taabolo dosoya la o la Seydou Sidibé ko k'an kana kɛ ten n ko e yɛrɛ fana ko di k'an k'i Lasina Samakɛ bila a ɲɛfɛ o kɛra n nana yira o sisan aw mɔgɔ fila bɛɛ don da kelen fɛ n kelen ta fan fɛ n kan ka fara aw kan donc n farala aw kan an ye kuma se dosoba cɛw ma an ka taa bila ɲɛfɛ an mɔgɔ 7 an ka Samakɛ sigi ne Adama Sagari Seydou Sidibé Madu Kɔnɛ Jagajan Kɔnɛ Asaji Alimami Darman Jalo Jagaja Bamba n'an mɔgɔ 7 k'e sigi misiri jɔ b'a ka quartier la ye ko ni Alimami tɛ yen k'e bɛ mɔgɔ ninnu laseli denmisɛnw nana fɔ ko bon ko Lasina komi dosobaya dila a ma ko k'a ka ba faga ale misiri na seli la mɔgɔw k'a mɛn ko ale ka ba k'a faga dankun na o man di a ye a ka fɛn jumɛn kɛ sisan a ka dankunsɔnnaw wele ka taa fɛ du kɔnɔ ye ko n'u sera dankun na o u k'u ka dankun sɔn ni Sumayila Konatɛ tɔgɔ ye ko ka dosobaya di o ma k'ale sigɛla an mɔgɔ 7 k'e sigi e kelen ka Sumayila Konatɛ sigi mɔgɔ kelen bɛ dosoba sigi wa ka bɔ Mande fɔ yan a tɛ yen ayi fɔ Mande fɔ yan a tɛ yen Ala kitira la dankun ni wa dankun sɔn na dankun na foro cɛmanw a filɛ bɔda la nin dankun sɔnna ka kuma ta u bɛ dankun sɔnkan fɔ la Mamadu Santɛnɛ kɔntɔrɔ ya woro ni Keribon Kunɔ sɔngɔ ye Keribon Sanɔ sɔngɔ ye Basolima sɔngɔ ye Fasolima sɔngɔ ye Jani Garaba o kana kɛ wulalafin ye dɛ Manimori Senjo i bolo jo Lasina Samakɛ k'an ci k'an ye na dankun sɔn ayiwa ni Sumayila Konatɛ tɔgɔ ye ka o kɛ dosoba ye k'ale sigɛla mɔgɔ kelen bɛ dankun sigi wa anw cɛ 7 k'e k'e sigi ni e tɛ dosobaya fɛ tun an cɛ an mɔgɔ min san yan nɔ mɔgɔ 2 an cɛ o mɔgɔ 8 mɔgɔ 8 wele kɛ ale dosobaya bonya di ne ma tiɲɛ ka fisa tɔgɔ jɔ ye a ka gbɛlɛ komi n ye misiri na seli la mun ye jɔlan kɔfɛ u k'a mɛn ko ne ba wa fa dankun na o man ye ayiwa ni ka wele o a ye diɲɛ o a ye dosoya ta n k'a diya u ma a ye mɔgɔ ɲini a k'o sigi n tɛ min fɛ o tɛ nin ayiwa n ko n'o ma kɛ o e kelen kɛ dosoba sigi ye o bon a dosoba sigi ye mun bɛ dugu kɔnɔ bi n pɔrɔ a tɛ yen a ɲɛdɔnbaga jumɛn bɛ yen ka dosoya ɲɛdɔn o ye jɔn ye n pɔrɔ a tɛ yen walahi u gbita fɔ la musow da la dɔrɔn k'an dosokɔni ka bi dɛ an samɔgɔnbɔlɔn ka bi dɛ dosoya t'o ye o walahi dosoya t'o ye ayiwa ala sa asaw dakuɲa 2 i bɛ se ka kuma dosoya yɛrɛ kan o la wa parce que ka sabu kɛ dosoya ye mun ye doso jɔyɔrɔ ye mun ye an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la farafinna yan an fɛ farafinna yan
an bɛ se ka fɛn dɔ fɔ o kan an bɛna min fɔ o kan fɛn min mali donso ni gouvernement cɛ n bɛ se ka dɔ fɔ a kan o fɛn jumɛn ye donso tɛ militaire ye donso tɛ polisi ye donso tɛ dubaɲɛ ye jalatigi tɛ mais donso tɛ mɔgɔ gansan ye jamana kɔnɔ n bɛ se k'o fɔ fɛn jumɛn ye donso ni gouvernement cɛ an fɛ mali kɔnɔ ni dépendances sera gouvernement bɛ kumadandugu la fɛti bɛ kɛ n bɛɛ la u bɛ a ka mara donsow wele a bɛ na ayiwa an bɛna dépendances kɛ donsow bɛ mugu ci an bɛ drapeau yɛlɛ n bɛ donsow ni gouvernement cɛ an b'o kalama fɛn jumɛn bɛ yen fana donsow ni gouvernement cɛ wallahi foyi tɛ yen ni bonya tɛ ne ye maliyɛn de ye o ne ye maliyɛn de ye wallahi ne ye maliyɛn de ye n wolola Tangala Komandandugu Garalo Serekiri Buguni marhaba ayiwa baasi tɛ karamɔgɔ Adama Sangare halisa émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔna la an ka ɲininkaliw bɛ ka sɛnsɛn ka taa an bɛ fɛ k'a dɔn dosokɛ mana taa kungo la an b'a dɔn dosokɛ ka kungo yala a kɔlɔlɔ ka ca kojugu yala dosokɛ bɛ se ka sigi ni gɛlɛya minnu kungo kɔnɔ yala i lako gɛlɛyaw dɔ sɔrɔ i ka kungo yalaw senfɛ wa n'i bɛ se ka ɲɛ ma dɔɔni ka dɔ fɔ an ɲɛna ayiwa n ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ kungo kɔnɔ o kɛla Sɛgɛla n sigilen tun bɛ Sɛgɛla 90 n ka kasaw cɛ ka bɔ Sɛgɛla ka déplacer an Ɲamaya ne tun bɛ Sɛgɛla den de foyi la kɔɔri sɛnɛ ani mugu ci don dɔ la n bɛ su 3 ni tile 3 kɛ n kun fɛ kungo kɔnɔ o la n bɛ se ka fɛn min fɔ o kan ayiwa donsoya gɛlɛya la donsokɛ n'i donna kungo kɔnɔ e kelen tɛ tun dɛ i kelen t'a ye wa e ni sokɔnɔmɔgɔw t'a ye e ni jinɛw ni saw de bɛ ɲɔgɔn na gɛlɛya min ka sɔrɔ kungo kɔnɔ Sɛgɛla ni n da bɛ se ka se o ma fo nɛnɛ bɔra min kɛ an taara wula kɔnɔ n bɛ kungo yala la n tɛ sogo ye la n tɛ foyi ye la su miliwi nana surunya n ko ni miliwi surunya ka ban sogow bɛ senna sigi a tɔ bɛ ne kɛ n la n ka tasuma bɔ laɲa sisan k'a la ka n kɔ don taabolo tasuma ma diya ne ye wa donsodiriki kɔrɔlen n'o fufulen tasuma nana o mina ne kɔfɛ n cɛsirilen don kisɛ la net kisɛ min na a ka ca kisɛden 16 ye n wulila ka diriki kanda farata k'a sama ka bɔ a samatɔ ka bɔ n kɔ golo bɛ walakila o gɛlɛya n sɔrɔ ka fugu la jeni ka diriki bɛɛ jeni yɔrɔ la fo n ka kisɛ senturu n kana kolon jɛ n jeni murufa den yɔrɔ na tan hali a tɛ se ka tuse yɔrɔ na n bɛ taga la n ye ka buguda magɛn ka wanco ka tuba ni ɲɔ ye numabololanfan fɛ yanni n bolo la wuli ka murufa da jɔ nɔ parce que n bɛ jeninen don ka n'o ja ka sogo n ci k'a bin a bila min kɛ n taara ka taa n kimirisi ayiwa ka n'o ja ka sogo kantigɛ n'an marike bila ka na bila sira ma ka tɛmɛ ka taa bugu la i bɛ kɔti jigin buguda kan kaba gbɛlɛ n se kuma kaba bɔ kan n kana kolo ɲɛ min kɛ donso kuru bori kan kunbɛn jona n ka murufa minɛ ko subahanallahi k'a kɛra cogo di a kɛra cogo di n donna an ɲɛrɔ k'a ɲɛfɔ ko mɛ k'an don ka mugu kan mɛn sisan ko jɔn ka n ko n kan don k'e sera ka bugu ci n ko n k'a cira n ka cusira nin ta ka taa n'a ye cusira nin ta ka taa n ka marike bila ka na bila sira da rɔ u taara ka taa sogo nin ta ka na bon n'ala sira ɲini fɛ n ko komi n bere sira ta a bɛ jɛn a bɛ sira di ma n bɛ bila u ɲɛ k'o b'i bɛɛ n ka sogo in to yen jɔ k'o ta ka taa n tɛ se sogo in kɔrɔ ka wa se dugu kɔnɔ sisan ka n walaka ka n'o bɛɛ dugu jɔ bɛ yen ko manabili ka taa manabili ka taa dɔgɔtɔrɔso la u taara n da ban kan cɛ ka siso kɛ ka n kɔ golow ta k'a ban ka kɔɔri bululen don fɛn tɔgɔ bɛ di kɔɔri fu don kɔɔri bululen rɔ k'o da ne kɔ la ne ma maga n m'a fɔ si n ma fɛn fɔ
dɔgɔtɔrɔso ko n ka cɛ k'e mɔgɔ sugu jumɛn ye n ko mɔgɔ ko ka kɔrɔbule da na k'i i ma fɛn kɛ n ko fɛn min k'e na surɔ n ko a jugu ni a ko Alahu akibaru ka ne kɔ furakɛ o ɲɛma o gɛlɛya n y'o sɔrɔ kungo kɔnɔ kelen baladingɛ jɔ kɛra ye dugu jɔ bɛ yen ko cɛso n y'a sɔrɔ an bɛ cɛso an tun ma se masanso fɔlɔ o baladingɛ n taara sigi dingɛ o da la ja jinɛw bɛ dingɛ la ne sigilen to la dakabako miniya min bɔra ka n'i kunkolo jɔ n na ten ka bɔ dingɛ kɔnɔ balawo dingɛ kɔnɔ n ma siran n ma n kun jigin bɔn n bolo na murufala ta a nana se k'i kun na wuli sisan k'i kun jɔ n na n ka sigi a kun jɔra n na a tilala k'a kɛ ten k'a kɛ ten ka n'i kun da dugu ma walahi n kɛlen k'an nkalon tigɛ ni a waɲɔ wɔɔrɔ i kɛ la ko mobili waɲɔ lo a walen kɔ sisan mobili bonya taasira ye wala a taasira kɔni a walen kɔ sisan ayiwa ko dɔ nana masa n sigilen nana to ayiwa a kɛra komi fɛn na mi filen faji la k'o kɛ ne kan ne ko ten ko hin o min o y'a sɔrɔ n kɛra bobo ye n tɛ se ka kuma tun n tɛ se ka kuma n ka murufa ta ka n'o diya ka taa so kɔnɔ n taara se k'an kɔrɔkɛ la wuli bɔn n kumala o ko adama k'a kɛra di n ti ka jɔ wɛrɛ fɔ bobo kan kɔ n tɛ se ka kuma o wulila ka boli a tun ka n kerifa doso cɛkɔrɔba jɔ ma ye ko doso mɛ yeri cɛsokaw la dosokuntigi tun don a taara o nɔfɛ o nana o ko karamɔgɔdenni n ka n kun nɔ dɔn k'e t'an de kabelekɔrɔ fan fɛ n y'o kun nɔ dɔn a yɛlɛla ko k'a tɛ wa furamugu bɛ n jɔ a kun a k'o bɔ sisan k'o k'i tɛgɛ rɔ k'i daji k'o rɔ k'o mun ne da la k'a mun fari bɛɛ ma ko do i k'i fani di kun mɛn k'i da ko san ka dugu jɛ ko n'i ma kuma ko tuma ko dosoya tɛ tiɲɛ fajiri nana se seri wɛrɛ wulila ka seri wele ne wulila ka n seri ka ba seri la ka n jɔ n kɔrɔkɛ da n ko siri n kɛ ni sɔgɔma ko adama kan ye wa n ko ɔhɔ ayiwa o kɛra o nɔgɔyalen ayiwa n ka gɛlɛya mun sɔrɔ kungo kɔnɔ ayiwa n bɛ se k'a fɔ a ka ca o filanan sabanan n taara baladingɛ jɔ da la tuguni ja u b'a fɔ a jinɛ jɔw ma ye ko munsi yɛrɛ jinɛ nin tɔgɔ bɔ n kɔnɔ sa jinɛ nin tɔgɔ bɔ n kɔnɔ jaw bɛ dingɛ in kɔnɔ o bɛ dingɛ in kɔnɔ n wala se baladingɛ in da la baladingɛ in bɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ kuru jɔ bɛ baladingɛ in nɔfɛ kuru in ka jan de komi yiri k'a janya sɛgɛsɛgɛ n sigila ka ɲɛmuru kuru in na nka mɛ fɔli wulila ka na pɛnpɛnpɛnpɛnpɛnpɛnpɛnpɛn gbiri dɔnkɛlaw bɛ dɔn na dɔɔni fɔli k'a d'a ma n ko n y'a dɛmɛ bi don n wulila ka tɔrɔsi kɛ kɛw u ka fɔli bila ni ka tɔrɔsi fɛ a kan sigi fɔli bɛ wuli n nana ye u ka surunya dingɛda la n ko nin n tɛ se ka n kɔrɔ kɔnɔ dɛ a sɔn k'i boli wa donsokɛ ye boli la o donsokɛ t'i boli kalon don wala yɔrɔ dɔ bɛ n'i ma boli bɛɛ kɛ yɛrɛ faga su ye siga foyi t'o rɔ ne wulila sisan karamɔgɔcɛ ka taama n kɔ kan ka taama n kɔ kan n yɛrɛ tɛ se ka kɔkolo k'i bilen ka n ma bɔ dingɛ la n taara n ma bɔ dingɛ la ka n kɔkolo k'i siranin dɔ ye k'o sira ta ka wa n ka nɛgɛso ta ko n ye taara dugu kɔnɔ nin kabako dan sa e wa sogo ɲini na o bɔn sogo fana b'a ye la siran kɔ ja sigiw ye sira kɛrɛfɛ o y'a fɛ ka sira dɔ tigɛ nɛgɛso min bolo fɔɲɔ da sigiw ka sigiw gbodola ka bɔ ka na n ka nɛgɛso taro pewu k'an fɔ dugu ma kiri n ko n ka a bɛɛ dabila le sa n y'a dɔn bamananw ko sigiw ye o b'a sɔrɔ n tɛ se mɔrɔba tabele ko n ye baarakɛla o sigifa kisɛ yɛrɛ n kun ye wa kati soro dama o de sigi ba Isagare karamɔgɔ Adama foli ta n'an b'o d'i ma ka sababu kɛ i donna kuma mun na sisan k'o ɲɛfɔ an ye nin ye émission yɛrɛ sigi sen dɔw ye donc n'i ye gɛlɛya mun sɔrɔ kungo kɔnɔ n'i y'a fɔ donsodenw ye a bɛ to émission u b'a nafa sɔrɔ
cogoya fila la e kumakan ɲɛnafin bɛ b'u la a fana bɛ kɛ leçon bolo donc foli ni ta n'an b'o d'i ma kɔnɔnajɛlenya la i dansɔgɔni ko émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔ an bɛ ɲɛma kɔnɔ bi Adama Sangare an b'ale ka émission kɛnɛ kan donso an b'a ye donso bɛ taa kungo kɔnɔ nka u bɛ sogo suguya bɛɛ faga u b'a fɔ ko dɔw ye kutigɛ sogo ye dɔw ye sogo ɲamantɔw ye dɔw fana tɔgɔ bɛ se ka kɛ sogo la yala sogo bɛ classé cogo mun na sisan n'a fɔ ko dɔw ma kutigɛ sogo k'a fɔ dɔw ma ko sogo suguya wɛrɛw yala karamɔgɔ bɛ se ka ɲa ma dɔɔni ka donsodenw bilasira n'o ye wa ka sabu kɛ donsoden caman sigilen bɛ bi minnu bɛ émission la ye walasa u bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min o ka nɔgɔn kojugu kutigɛ sogo sigi b'a la dansɔgɔ lɛ o kɛla sogomango ye o man di seeribaaw ye o de lɛ b'a la parce que a ku ci la ngonani tola dɔɔni ngonani tun bɛ ɲini ka k'a rɔ mais ngonani ta k'u ma ci ka défrancé ah bon fɛn dɔw bɛ di mairie o b'a la fɛn dɔw bɛ di dajɛ t'a la o ye bigasogo de ye bon kutigɛsogo n'i y'olu fa tango ni sɛnsɛn ninnu b'a la wa tanw ni sɛnsɛn olu t'a la i ye min fɔ sigi wara meli sama voilà o ye kutigɛsogo ye lɛ olu ye kutigɛsogo ye bon donsodenw ka faamuya kama donsoya a kuma ka ca dɛ wa a ka gɛlɛn dɛ ni m'i hakili sigi a ka gɛlɛn donsoden n'e b'a fɛ ka donsoya kalan e bɔra yan k'e ka taa a bɔ i wala se disibuti e ka filekan mɛn e bɛ nɛgɛso la walima i b'i sen na saliya t'i bolo tugun ka tɛmɛ i bɛ jigin i bɛ don dugu kɔnɔ i bɛ filefeela yɔrɔ ɲini karamɔgɔ n tulo filekan nɔfɛ yan mun de bɛ yan u b'a f'i ye o donso cɛkɔrɔba jɔ sala an fɛ yan o an ka mɔgɔw lajɛ o sukoya la walima mɔgɔ jɔ tununa kungo kɔnɔ faama ko donso k'o ɲini o an b'o la diɲɛ la ayiwa n'i y'a sɔrɔ ko min don ayiwa a ɲɛdɔnnen k'i fɛ n'i bɛ se k'i yɛrɛ deli ka taa i b'a kɛ ten n'o tɛ i kana fili k'a mɛn ten ka tɛmɛ ka taa kelen basi tɛ ni aw donna kungo kɔnɔ aw mɔgɔ 3 walima aw mɔgɔ 4 n ma bi donsoya fɔ dɛ kunun ta ni a jɔ kelen ko sogo ka taa cɛw man kan ka sogo ɲini tun a ye mugutilan sɛgɛrɛ n'a y'o sɛgɛrɛ ni a wala sɔrɔ a belesera n'a y'o ta o la ban a b'o bilo yiri jɔ la a bɛ jɛnsɛ tuguni kana sinse ka tɛmɛ yaala la i kun fɛ e donsokɛ e yaala la kungo kɔnɔ e taara sɔrɔ mɔgɔ dɔ ka kɛɲɛ da walima ka juru da juru ka sogo mina walima kɛɲɛ in ka sogo mina e donsokɛ e ni mun ka kan sisan parce que e taara sɔrɔ a bɛ juru la a bɛ firinfirinna e ni fɛn nin bɛ ka kan donso ka saliya la donsoya ko taa muru bi fɛn kan i y'a kantigɛ i kana bɔ dɛ a kantigɛ i y'a to a la yen a kantigɛ i y'a to a la yen donsoya ko ten donsoya ko kɔfɛ donsoden i y'a dɔn ne sɛ b'i faga dankun na u bɛ taa ni woroden 2 ye ka taa woroden 2 ni sɔnnikɛla b'o ta ka dankun matɔgɔ ka donsoba kelen-kelenna bɛɛ tɔgɔ fɔ k'a ba o la k'i la woro fili ni woro 2 nana jan panw i bɛ mugu wulilen ye kan woro jala u bɛna muru cɛ fiyɛ nka na sa a tɛ kan tigɛ a kosɛbɛ o n'o fili o b'i pipi k'i pipi ka n'i ja n'o na n'i ja ka i pɛpɛse n'a sen 2 fɛnko yan fɛlɛlɛlɛ n'a ma sen nɔ kuru wala ko sɛ jala donsoya daminɛ yɔrɔ filɛ o bɛ faamu bon o la donsoya fɛn dɔ ye filɛ fɛn dɔ dunfɛn tɛ dɛ parce que tɔgɔ 2 bɛ donsoya la si tɛ tɔgɔ duman ye kɛɲɛnɛ ani kɛdo donsoya tɔgɔ 2 bɛ donsoya la mun kosɔn kɛɲɛnɛ ani kɛdo e donsokɛ i ma don kungo kɔnɔ hali n'i ya sogo faga taa dan kɛ mangarani ne ma kɛ donsokɛ bakili fiyewu i tɛ se k'a ba dunna i ni bolo don jo bolo cɛ n bɛna ko an k'i ya narɔ n bɛna i ko an k'i ya narɔ
mais e doso kɛ ne nana kalo kelen ni kalo fila kɛ e tɛ k'a sogo faga e mun sɔnna o tɛ k'a najɛ dumuni e y'o kamana han anw na doso kɛ o la kɛra sirina yɛrɛ kɔnɔ o tɛ ɲɛmɔgɔya la e cɛ e ka ɲɛ o la wa kalo de ye a fɔ a ma ko kɛ don i y'a sogo yi da don min na u y'a dɔn n'a t'u da don min na u t'a dɔn o ma tɔgɔ jugu da e la de wa kɛɲɛ ne ye mun ye hali ma k'i sama fagala tile kɔnɔ tan a kɛ di mɔgɔ min ɲɛna o t'a dɔn ale ko doso a tɔgɔ ko kɛɲɛ ani kɛ don aleykum salam i sangare émission dɔɔni kɛnɛ an bɛ foli ni tani di filɛbaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'a ye vidéo dugumana la i b'a sɔrɔ téléphone numéro bɛ ka tɛmɛ karamɔgɔ Adama ka téléphone numéro b'a la ani ne yɛrɛ min bɛ ka kuma lase aw ma ne ka téléphone numéro fana bɛ vidéo duguma sinon an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa an bɛ fɛ komi i yɛrɛ ko k'i ye malien ye i ye Buguninka ye i ye Kɛdaluka ye yala Mali donsoya ni Côte d'Ivoire donsoya bi yala est ce que u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dɔ la u bɛ ɲɔgɔn jɔ fɛn dɔ la wa yala i bɛ se ka ɲɛ an ma dɔɔni ka i hakilina fɔ a kan ka se sabu anw fɛ yen fana Mali la gɛlɛya caman bɛ donsow kan ka sabu kɛ tɔnko ye ka sabu kɛ fɛn caman ye o ka nɔgɔn kojugu i b'o yɔrɔ min fɔla nin tiɲɛ don dosoya fɛn dɔ ye dosoya ka di dɛ ko dumanba don mais dosoya mun b'a gboya n'i y'a fɔ k'a da ja i yɛrɛ la dosoya bɛ gboya i bolo n'i y'a fɔ k'a da gboya i yɛrɛ la a bɛ ja i bolo aw ye denmisɛn ye sisan ne ye cɛkɔrɔba ye n ma kɛ cɛkɔrɔba cogo cogo n tɛna kuma sugu dɔ fɔ ni min fɔ man kan k'a kɛ komi ayiwa n bɛ ka n ta dɔnniya yira aw la ayiwa i fili i yɛrɛ ma dosoya tɛ taa ten n'i bɛ dosoya kuma kɛ a fɔ i k'a gboya i yɛrɛ la a fɔ n karamɔgɔ ye ninnu ye hali n ma kɛ denmisɛn ye n karamɔgɔ ye ninnu ye an y'o ko dɔn ka ninnu to sogo faga la ne y'o fɔ mun sigi kɛrɛfɛ o dusu bɛ suma mais ne y'a fɔ k'a daja i yɛrɛ la i b'a gboya yɔrɔ ye dɛ o de ye dosoya ko dumanba de ye ayiwa a bɛ faamu ayiwa danfara min bɛ yen Mali kɔnɔ bi o maliyɛnw b'a kalama an b'an togo n'o tɛ an bɛɛ b'a kalama ivoiriyɛnw fana b'a kalama Walaginɛ b'a kalama Burukina b'a kalama walahi dosow ka dosoya sira bila bi ka tugu faamaw kɔ nata ɲɔfɛ arasisiya donna dosoya rɔ o de ka dosoya can a bie bolo siga foyi t'a a bɛ Côte d'Ivoire yan a bɛ Mali la a bɛ jamana naani de kɔnɔ n'i y'a mɛn ko dosow an bɛ kɔnti jamana naani de kan oui farafinna tilebin fan fɛ an bɛ kɔnti jamana naani kan hali yan wallahi an fɛ fɔlɔ ni doso bɔra Mali la ka na sigi Côte d'Ivoire yan a sigi dugu min na a ye dosoya la ye a nana mɛn dosoba min ɲɛfɛ n'o nana sa u tɛ wulila dosoba ɲini na wa ni jateminɛ kɛra ka wa ye maliyɛn cɛ a ka sisɛ mɔgɔ min bɛ taa ɲɛ dosoya bi ja ma dunanya ko tɛ dosoya rɔ i m'a bɔ Mali la ka na yan dankun min ye yan i t'a lɔ i m'a bɔ yan ka taa Mali la dankun min Mali la i t'a lɔ mais pourquoi ivoiriyɛn fana mana bɔ yan k'i sigi Mali dugu yɔrɔ n'u bɔra sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye a sisɛ ka kɔrɔ ni dugu mɔgɔ bɛɛ sisan ivoiriyɛn ko t'a la dosobaya bi d'a ma mais a bɛɛ ye bi wa bon mun y'o siyɔrɔ woloma bon an bɛ tugu ne faamaw kɔ nata ɲɔfɛ a y'an kɔnɔ k'u nana bɔrɔ fa an ka bɔrɔ tɛna fa an tɛna dosoya sira taga ma o tɛ danbe taale wa n'o tɛ dosoya danbe de ye an faw danbe don bon o kɔfɛ n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka olu b'a fɔ doso ninnu tɛ silamɛw ye dɛrɛkiwulen y'u kana kolodɛrɛkiw kana non kolodɛrɛki min ni walahi karamɔgɔ sɛbɛ min kolodɛrɛki n'o ka ca a kun di fɛn gbɛrɛ ye o fɛn min b'i la tan k'i kisi ka bɔ balaw ma o fɛn caman b'a rɔ ayiwa nɛgɛtaw b'a rɔ fɛn kelen tɛ o n'a ko o ye balawu ye o a ma ko a tiɲɛ yɛrɛ fɔ walahi ne ye doso in bɛ tiɲɛ fɔ siga foyi t'a rɔ dosoya ti mɔgɔ ka kafiri dɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ kɛ kafiri ni ala cɛ an ye tiɲɛ fɔ an bɛna sa saya kɔfɛ an bɛna ɲininka o ɲininkali kɔnɔ la
ni be mi fo domina che la ki kapo e be adama de nafa doso yati mo ka kafiri doso ga yari ba ayate kafiri ngbre yeku neji sole yeku to shebla yeku modomba yeku jo yeku fonga za setan ibo doso yaro le ke yoku sika fo choro ni fendo bi ku ibe woro ti ala wallahi ala ti ka serife fendo yo ku ibe woro ti ala ti ka serife nje doso mi wala mi jefo ala mi so ka se ma ti woni e ma fla fara kan wa asi fla fe o ala re no le fe wa te no le fe o on so ni no la doso ya anya ki ala wati na andu maye dozo tumedo kungo kono ka wa fla blu joy ka o borondo ni mo lata kele ka borondo fla na jonge kele ko ke pleni kono wala ma ba ke fula kono amata agboro ro aba ke pleni kono ka agboro ka mo fa da jaro ka jobo ndima ka mo fa da jaro ka obliga do kungo kono joni ngun abada otunde ai yi be so wuta chan ese jose so fa wa do ni mo ko jori so fa kalono do so ke yi mi mbora o kamuru fa da jaro akundi so fa ko wa aba jere mu do joti yiri wa be yiri kele ni wa me so fa yiri be do yiri be eka yingo do so yati mo ka kafiri mo re bi kafiri bon ne ju ka son ti awo ya ebe ke kafiri ke ala ti so ni gala se rife ku ni kuma diri ma ko ayi kuma wallahi tifo kana kalungo ki era do so ni o so ni mi ke ka teme ma dan lo wallahi akasha ngango ndina ke tun danso ndo jo kungoro wa bon bashi ma be ni ko wada wasangare danso ni ko emission abaka sense kata ba yola alisa ambe foni to ne bima sabu ke isona bi kuma intermedia ka bi ko ba so anana donc ay do so nyama mun woluma ankila adama sangare ato e wa fina do so akuma fo adu so akamfo pe global la penya bala donc foni kan nambo di malisa emission abaka sense kata nengo bi ika la dikando di ko ba do so on ma ka foni kando di ko do so so mun ko na kubla sila o mangwele o do so de umbe yo o mangwele do so ya femino e wa ikere famina o kana wa ikere fa yola do so ya ti kata don ti mo kele mbabono la dikambe no bi se ka fo do so de unye jado ni wa li sise fa mo ma tama ko de tama ko ni tamala ko kele ka tama ko fla doyo ane nyiniga walma ere na foko ko femini ni fen ndogoni yari karma ibizo ka uyini ka diawa babo ko ante me baruke abe baruke na yi baruke doyo ticho abu yira abo me dozo de umbea abe sanani ke ka sanloru ke eti dozo de se ya karma ko se bara karma se na uli kawa asara ka bono kai kono fa yo ali no tsaka ke ko de zero ngi yor famu ibe tame karma se ko karma se ni munyanka frati sara karma se dron fere karma se ni munyanka fana be tama ko ibi karma se bonya so mo bonya ti wallahi ni yo lu bonya ti aba baye be tablo so here abo me anyamaya dosode yo shefa la anyamaya u shefa samina o sangelena o wa dosode ya sha ando so korofta dosode unyi dosode ya wa o do do so mi ke kemisa ki yongo wa ki ye kasoro foi ite fushi ni ala te foi lo poro idalo dazo ne matame kar mo se ko e kar mo se na wuli ka weso e shibo no ko yor nyo be ko mino fi o sike o tege jema allo ko tenya akinya sa me ka ba je ko na ata fi ama wa fi na fana
aba ya fo to mino anya ko ka gele d'accord dio dio ko biye bunya ni bunya anga ba monon kodi ko ibe mo go je muru banana ibado ataro ka di yo na ja ko de se de yo be buluma ya ni yin ko yoro do ala wallahi ala ben kele ha tellement be buya min nanga adama ko ne abe kati ku wala wallahi aye buya min nanga ala kala bado ndine kan ko yoro do ala ka ni yin ko yoro do ala ala ben kele adama din na fale no wallahi aye do ya nye do fana aya ta bodo do doso diw kawa wurita keme woro wani ma keme fla adu karama mo na barola non boli boko tew e kawa foli mi ge foli wa salaw wallahi foli wa o beti fe mo ko yo akeye doro ne ka fura ni ka di mo ko masisa ka fura da adu ka jama atala fura ke ala banala o bana kene yala na se na kana foli ke la jongwani ya fura joroye banafsa ya o mamsa weli wa ba ameta la tine ni la ya that's all aiwa ba da ma ne an ga mission sida kun kai wala ame foli ta ni ma san ko fetu nyani an ga boy mission kun nala donc ni da sida adama ko mu an ga foli bai an ga foli ko ba do so bai an ga foli ko ba so ma bai mo do ni bona do la ko ba ko ne ko be da so ni ko ambe an ka mo ke na tri ke ba le to lai sabu ke ale fene be wuli radio ko fe la sa do za se ka basi ko na nyama ko ne ano ka dan so ko an foli bai mo an ga emission on sira ko de wala ko fe ka kuma kun te kuma fo ka foli ke atel media mo wala ka foli ke file ko la ndu so do be la mo no fe bien fa be aywa amalma na bora ka ngi foli ke ni foli ke ko do wari kono ya abela ba ko do wari kono ya mali duso bawo an wolola ko so duso yala an ka ko ko tu mugu sira ame foli ji mali duso de na bama la Guinée duso de na ba ame foli duma Burkina duso de na ba ame foli duma foli la ban o beke ko do ya ko wari duso de na ba an ka foli bu bela Guinée assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ni be dasi nga be emission na an be mo ko fe karawo adama sangare nasire me anyama dai ko fe donc ka daso kan ko foli di bela yema munu be ka su mali ko mali ko kan aw daso ma fa ko be emission ya sel media sa mo be an téléphone numéro la téléphone numéro bo ka tele sa vidéo di mo awulay follow o ne tay flana we karawo adama téléphone numéro aw daso ko ma fa ko kan